Bon, de toi, je m'en ai malé. Il sait qu'il y a des écoles privées et Kalamauka, qu'elle est à la donner. C'est la donner Panyala. Bon, Mali école privée, mais tout quoi galère. Ne pour les responsabilités, ben comme avec niveau là de la quoi. Bon, niveau follow, État et quoi, gouvernement. Mais niveau follow, flanant, excusez-moi, hein. Oui, école métro et quoi. Parce que bon, mon côté, n'est pas ça, m'a dit qu'il m'y a trouvé quoi. Donc, mais gouvernement, t'as ne pas essayé qu'à expliquer donner quoi. Parce que ni Malika école privée structure la guerre. Puis c'est école privée bien rébolo quoi. C'est-à-dire qu'il faut l'agrément qu'on y a calan, il doit aller bien quoi. Mon aide doit aller bien parce que ministre le agrément qu'on a ni minimum terrain quand avec qui qu'on a qui be c'est-à-dire fin flani on tient mon te kelen quoi. Agrément article follow be flana. Il y a l'agrément me dit école qui bema. Parce que en tout cas Mali territoire qu'on a bekele. Donc avec fodé toi qu'on a l'intéressé agrément momentané. Il doit se mettre en conformité avec la législation en vigueur du pays. Ni papier indili maïka école d'aile. Mais jamana saria ibe idija ki blau de kono ka barake. Mais ni école privée non la dje a konum se la expliquer. École privée est damné ani promoteur abe boko bara beke ka dje magarto ko beke. Wati abe kuma yana man be fi. Mais ni école est commencé la ka fin soro ere. Aka mo keleta folo jon we école we maître de yo. Et puis aller ka bara keta flana meta be muma. Entreprise katana enye hotere. Ale ka muso fla sabanani duru woro furu. Ani ka mobili munu daga gele kolusa. C'est pourquoi ni a chamanga histoire takalaje aba comme dafire. Ni dafire là, ni erdo sele ba trop fire burna. C'est-à-dire mettre ba lancer au damene parce que mettre be dalade. Maintenant na sero da ne commencer la fin soro. Ne ko ke bi débarrasser mettre là na sero fona bi sigi laje. Donc il n'y a la warni menani odu. Tu vas en fight. Au problème be. Donc gouvernement et des agréments dit. Et agrément dit conditions de là. Mais mouna est à ka vérifier, mais mouna est sanction que mouna est si ka laje. Oui, État a responsabilité parce que l'État ne dit rien. Hein? Donc, oui, État a responsabilité. Il faut, hein? Ah ouais. Parce que nous de la le ministère de l'Éducation. Mais est-ce que moi, quand l'école d'aile n'est agrément tibolo? À quoi bon? C'est la manga. Comme nous, l'école d'aile sur agrément tibolo, on m'a dit ça au ministère. Mais nous, m'a fait, voilà, lui l'appui. Donc, côté flana et djme, oui, école métro est de yo. Kodi, moi, tu fais un man kubo tasmana. Quand ça ne va pas, n'a tigné. Tu es à Fochumana. Aba organiser ka cours de là. N'a cours de là. Premièrement, ou ba respecter. Et puis, secondo, akal la nini. Abe féminine, al na masro donc le be sangeli. Au fur et à mesure, n'a be kata, aka condition be améliorée. Mais tant que ça be do là. Par exemple, école d'obe, par exemple, nous nous parlons que pour nous. Mais nous avons yella de. Quand ça va de bay, arrière. Mais femme école tricon. Donne à un connaissement. Ani élève tché. Maintenant école trouve ani élève à quoi? Allez sera sans bidou baloblé. Parce que abe agi mena abe 50 qu'on allez sera sans bidou baloblé. Comme allez ne à la tché. Allez sera quand na follow dunga ba. Na follow ko école bi. Quand ça va de bay, mettre où tu seras. Et puis, nous sommes à surveiller un bureau. Nous sommes mettre où échanger. Nous sommes là. Nous sommes sitting. Sitting. Comme nous sommes job là. Comme nous sommes sitting. Oui, je suis obligé. Il faut appeler le chat par son nom. Donc, nous sommes sitting là. Comme nous, comme nous un mois. Comme nous laissons fatal là. Comme nous de la sang. Nous fatal là. Comme un mois, c'est trop. Comme ça, combien 3 mois ou 4 mois là, combien on m'a fait? Où est mon voix? Qu'on n'y pas grève là, parce que comme un syndicat, n'y pas grève là. Promoteur bigien qui a droit à Bessara. Quel est d'un côté? Donc, non. N'y pas grève là. Maître d'Oba fait que promoteur de Lucas Sojo. À 1 million ou 1 million, ça va là.
c'est-à-dire a y'a kɛ ka ɲi la mais a fana y'a kɛ don dɔ kama o fana b'a la dɛ donc olu tora baro la u yɛlɛ ne minɛ bon ne ma fɛn fɔ bilen donc ne ko école privée problème mɛnɛ et puis faute jugu dɔ bɛ gouvernement bolo fana ye c'est-à-dire i ɲɛ bɛ fɛn fɛn la public la an bɛ ɲɔgɔn dɔn NSUB la a bɛ n'a cɛ on se connaît mais privé b'u traiter cogo min na et puis tellement qu'u ka salaire b'anw ta doubler souvent i b'a sɔrɔ considération t'u bolo anw ka niveau la kelen fila i b'a sɔrɔ public ninnu enseignant caman u ka heure cayalen heure 6 heure 10 olu yɛrɛ de bɛna privé ka terrain kan fana u ni promoteur bɛ bɛn parce que u b'a fɔ promoteur b'a fɔ bon ne b'aw sara heure la 250 mais ne y'a lajɛ mais c'est dérisoire mais public enseignant bɛna a b'a ta o et puis ale b'a f'i ye ale b'a juru don i la fana yɛrɛ ni subvention na i b'a sara donc nin bɛɛ bɛ ka jouer privé de kan ah ouais nin bɛɛ de problème an bɛ ka min gérer quoi heureusement u ye syndicat de privé créé je crois que tôt ou tard on ka hɛrɛ bi y'o de la donc ne bɛ se ka nin défaut parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka kuma bɛɛ fɔ ka ban voilà. an y'o fɔ ye que n'u ma u hakili to mɛtiriw la dɔw sara ka ban ne y'a fɔ que dɔw bolila u ye dɔw gɛn tilegan fɛ k'u bɔ u ka so la parce que u tɛ ka luwanse sara dɔw fana muso taara k'u to ye parce que u tɛ se ka nasɔngɔ bɔ tuguni donc min de tora. D'accord. École tigiw ye mun fɔ o ko la. An sera promoteur fɛ promoteur kɛrɛnkɛrɛn fɛn Bulkasum fɛ parce que ale de ye AEPM président a y'a fɔ ye k'u olu yɛrɛ ma subvention sɔrɔ olu yɛrɛ sera état fɛ u ma subvention sɔrɔ mais u y'a mɛn que dɛmɛ dɔw bɛ état y'a bila école privée tɔgɔ la olu lettre ci n'u ma dɛmɛ nin sɔrɔ hali bi donc olu fana foyi t'u bolo k'a di maître ma. sisan aw ka wuli ka jɔ kun ye mun ye. an ka wuli ka jɔ pour que an ka autorité informer encore que hali bi an bɛ gɛlɛya la a bɛ jugu ka taa waati o waati o dɔ de bɛ fara a kan donc n'u b'u hakili to la dɔ bɛ taa tali kɔrɔ ye mun ye dɔ bɛ sa donc an b'a fɛ que état k'u hakili to mɛtiriw la dɛmɛ min bɛ u ka dɔ di mɛtiriw ma privé o. d'accord donc dɛmɛ fɛn o fɛn bɛ ka di sisan i n'a fɔ u bɛ ka malo ani farine mugu minnu di est ce que aw ye dɔ sɔrɔ olu la. an y'a mɛn ne yɛrɛ y'a ye commune 4 la an ka trésorier général bɛ yen ale y'an wele k'a fɔ ye k'u bɛ ka dɔ di population ma mais an kɔni ma foyi sɔrɔ an m'a mɛn alors que an ye lettre bila ka taa ministère de la solidarité de l'action sociale k'a fɔ ye que an ka tɔn bɛ yen olu k'u k'a di mɔgɔ min ma u k'a di mun ma parce que olu ye kalo 4 5 6 kɛ u ma foyi sɔrɔ jigi yɛrɛ t'i bolo tuguni donc u ka hinɛ la ka dɔ d'u ma mais an y'a mɛn an ma foyi ye. d'accord ni i ka kuma faamuya sisan aw faralen ni ɲɔgɔn kan a kɛ jɛkulu ye n bɛ se k'a fɔ i bɛ se k'a fɔ an ye mɔgɔ joli ɲɔgɔnna bɛ nin situation in kɔnɔ Mali la ou bien Bamako kɔnɔ. c'est vrai que n tɛ se ka bɛɛ f'u ye parce que Mali la mais Bamako la bi an ye groupe dɔ créé pour qu'an k'a dɔn an ye joli ye Bamako an ye groupe jusqu'à 5 groupes et chaque groupe il y a plus de 520 personnes donc ni y'o multiplié par 5 i kan k'a hakɛ dɔn région là chaque région cellule dɔ b'an bolo et chaque cellule a au moins un groupe et chaque groupe il peut avoir 500 et quelques donc ni y'o lajɛ c'est presque la moitié des 20 millions de la population malienne. d'accord sisan aw bɛ fɛ ka mun baara jumɛn bolodalen don aw bolo yaasa nin ko in bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. baara kɔni n'i ye baara fɔ baara caman bɛ n bolo parce que baara min b'an bolo c'est d'abord la convention collective an b'a fɛ ka dɛmɛ sɔrɔ o de la pour que a ka se ka soutenir à l'assemblée o ye baara fɔlɔ baara filanan comme an y'a mɛn que dɛmɛ min bɛ yen an bɛ taa a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min la pour que an ka se ka mɛtiriw nin dɛmɛ u y'a fɔ an ye k'a bɛ sɔrɔ ministère de l'action sociale mais comme ministre tɛ sisan an yɛrɛ b'a dɔn que ça fait 3 semaines que ministre tɛ mais Segal a b'a dɔn an ye lettre bila ka taa semaine passée pour que Segal k'an reçoit parce que lettre min kɛra fɔlɔ-fɔlɔ nin o ye ministre tɔgɔ de b'a la mais lettre filanan Segal tɔgɔ de b'a la an m'an wele fɔlɔ
an bɛ k'a kɔnɔ. D'accord. Farankan jumɛn b'i yɛrɛ bolo ka fara nin kan ou bien kuma kuncɛ kuma la i bɛ se ka mun fɔ? Bon, n bɛ se ka min fɔ c'est que a to b'an yɛrɛ la parce que n'an ma wuli corona nana u ye galon tigɛ k'a fɔ corona de kama u ye école datugu mais ni école datugu maître se tɛ o gouvernement de y'a datugu n'a y'a datugu a kan ka dɔ di maître ma quoi. Maintenant min tora an yɛrɛ kan ka wuli ka taa an ka hakɛ ɲini tant qu'an sigila n'an sigira dɔn an yɔrɔ kelen n'an tɛ wuli a bɛna kɛ ko wɛrɛ de. Donc je lance un appel à tous les camarades. Désormais, l'heure a sonné. C'est à nous et à nous seuls d'aller revendiquer à notre place. Personne ne viendra revendiquer à notre place. Aux promoteurs, en nous demain pour qu'on réorganise le secteur privé.